Bi kunnafoni lase wagati ma bi ye juman bɛnɛmɛ nanzara san kalo sabanan n'o ye marisi kalo ye bi ye o tile 6 ye san 2026 o min bɛ bɛn sunkalo kalo ni ale faranfisan kalo 9 ye bi ye o tile 17 ye ka bɛn hijira san 1447 san do. Dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye juman ye lahɔrɔma don do, karama don do, bonya don do, bato kɛ don do, wa dugawu yɛrɛ fɛnɛ jaabi don do. An bɛ masa aramani deli an bɛna bato minnu k'a kɔnɔna na ala ka an nafa n'a barika ye. Ala ka dugawu kɛlu ala ka u jaabi, ala ka an ka jamana hali bi ala ka a basuma. Bakuruba kunnafoni na bi kunnafoni filɛ nin ye. Ala dɔnniya k'a fɔ ko an ka ba ko u mai an ka kɛnɛyaw ma. Ko kɛra kɛtoga jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la. An bɛ don min na i ko bi fɛn min ye tajiko gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya gazuwali ko gɛlɛya ale bɛ an ka jamana kɔnɔna ni wagati in na. An ye ɲinini dɔ kɛ o ko kan o ko kɛra kɛtoga jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la. Fɛn min ye fɛɛrɛ ko ni o ye musaka minnu bɛ tigɛ an ka transferu sanfɛ ni olu bɛ tali kɛ krediw ani ni an ye wari minnu ci musaka minnu bɛ tigɛ olu sanfɛ n'o ye fɛɛrɛw ye. Fɛ a yirala k'a fɔ ko ni wagati in na ko jamana ka gɛlɛn togoya min na ko ka se ka dɔbɔ o la. An ye ɲininkali kɛ Madame Konela kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la. An bɛ wagati min na ko sisan ni o ye sunkalo kalo a yirala k'a fɔ ko an balima kerecɛnnakaw ko nin ye olu fana ka kalo ye kalo min ni olu yɛrɛ fana bɛ sun do. An ye ɲinini dɔ kɛ o ko kan o ko kɛra kɛtoga jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la. A yirala k'a fɔ ko muso de ka kan ni sabali ye, muso de ka kan ni muɲu ye. Hukumu kɔnɔna na Mami Sakɔni ale ye manimatu ye an ka jamana kɔnɔna na. Ale ye laseli dɔ kɛ musolakaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ. Nun de bɛna kɛ kunnafoni na bakuruba ye ka fara kunnafoniya wɛrɛw kan min bɛna lase aw balimakɛ ni aw denkɛ fɛ. Mohamed Samake ni ka fara aw denmuso n'a balimamuso Sira Siribe ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ. An bɛ ala dɔnniya k'a fɔ fɛn min sunkalo ni ale jɔra fɛn min ye an ka duntaw ye olu caman bɛ don an ka jamana kɔnɔna na. Sanni feere ale bɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ. Hukumu kɔnɔna na an ka ba douanenakaw olu ye wulikajɔw fanga bonya ni kalo in ale kɔnɔna na yaasa anw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na da la dumuni sɔrɔli nɔgɔya ani an bɛ a dumuni mun dun an ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na. Hukumu kɔnɔna na u ka wulikajɔ min n'u y'a wɛnsɛ bugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛ u sera ka tɛgɛ kɛ maa dɔ kan maa min ni a yirala k'a fɔ ko a kun bɛ ka don ni sɛ tɔni 5 ɲɔgɔn na min n'a yirala ko ni sɛ kofɔlen yɛrɛ man ɲi adamadenw ka kɛnɛya ma ni a yirala k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen yɛrɛ ko a ɲɛ dalen finitigilakaw kan sa a y'i kɛ boli kan ni a yirala k'a fɔ ko a kun bɛ bolimafɛn de la nka ala y'i to a ka masaya la fɛn min ye ka ni cɛ kofɔlen yɛrɛ to boli la sa a ka mobili pinɛ o sen 3 o nana ci ni a ye o kɛra sababu ye an ka finitigilakaw olu sera ka tɛgɛ kɛ ni cɛ kofɔlen kan sabula a kelen kɔ ka boli daminɛ sa an ka finitigilakaw yɛrɛ fana tora a nɔfɛ boli la yaasa o bɛ se ka tɛgɛ d'a kan ni a yirala o senfɛ de k'a fɔ ko sɛ min tun bɛ a kunna ko sɛ tiɲɛnen tun do wa a tun bɛ k'i kunda an yɛrɛ ka suguba kɔnɔnaw kan o tumana ba douanenakaw ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ k'olu bɛ k'a kɛ sanga ni wagati bɛɛ wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye malidenw an bɛ se ka lafiya cogoya min na wa fɛnɛ an bɛ se ka lakana fɛnɛ sɔrɔ an kisi ka bɔ maajugu olu tɔɔrɔ ma wa tilala ka laseli fɛnɛ kɛ maajugu ye k'u mana kɛ dogo ye fan o fan ko u ka hali bi u ka u kɔlɔsi u yɛrɛ la sabula ko olu wililen do wa ko ne tɛgɛ kɛ maa o ma kan sa ko foyi tɛ se ka i tila o tuma an bɛ ala deli hali bi ala k'an lakanda ala k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ma n'an bɔra ye an bɛ don min na ko bi a yirala k'a fɔ ko taji ko ale gɛlɛyaw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya taji min bɛ tali kɛ gazuwali ale kan a yirala k'a fɔ nin wagati in na k'a fɔ ko ale gɛlɛyaba bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sotaramatigiw ka fara taximanw kan hali maa minnu yɛrɛ bɛ sotaramaw ta k'olu yɛrɛ bɛɛ kelen bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ a ko kan a ye ɲɛɲinini kɛ ka ɲininkali kɛ maa dɔ la sotarama chauffeur ka fara taxi chauffeur ale ni maa minnu yɛrɛ fana bɛ ni bolimafɛn ta yaasa ka se ka se o seyɔrɔ la a ye ɲininkali kɛ a dɔw la u b'u ka ɲɛfɔli kɛ an ye an k'a lamɛn. Samedi saint avec les nanis que tout le monde bon le savon les gazo ka gagner 6 ans a te sɔrɔ yɛrɛ fiye fiye ko i ka sɔrɔ baara de bolo a sisan ta yɛrɛ depuis ni su 4 heures du matin ne yɛrɛ y'a sɔrɔ sɔgɔna 6 heures du matin total langɔrɔ yan bon depuis n'a bɔra fo sisan a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ an kɔni b'o gɛlɛya kɔnɔna ta a tɔ bon pour le moment a kɔni gɛlɛyara mais a ma se fɔlɔ ta ma fɔlɔ parce que sili ma daminɛ la fɔlɔ an kɔni an bɛ tile depuis an bɛ se heure 3 heure 4 kɛ a tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ caman de b'a kɛ n'a sɔrɔ sisan bɛɛ b'a feere a bɛ nɔgɔya mais i b'a sɔrɔ sisan i b'a sɔrɔ isa kelen dɔ b'a feere image yan o i bɛ taa heure 1 heure 2 k'a banna o i bɛ taa fa yɛrɛ o fana b'a feere i bɛ taa heure 1 heure 2 k'a fana banna donc a bɛ timi a cɛni yɛrɛ la sotarama ko in kami ko gazuwali de gɛlɛyalen don ko gazuwali tɛ ka sɔrɔ an tɛ ka sotarama sɔrɔ wagati bɛɛ an jɔlen bɛ temps ta bari an bɛ se ka heure 1 kɛ kuma dɔ an bɛ se ka 30 minutes kɛ yɛrɛ
an tɛ sotarama sɔrɔ wagati dɔw yɛrɛ an bɛ tagama ka taa mototigiw kunbɛn wagati dɔw bɛ ɲaama i n'a fɔ dɔw tɛ ɲaama ni fɛn kɔni ma fara sotarama prix kan. Mais wagati min na an bɛ sɔngɔ de kɔnɔ a ma nɔgɔn sisan pour le moment n'i y'a mɛn transport gasoil de don bon ni gasoil tɛ yen vraiment c'est faux ça marche non mais diyagoya i bɛ glace ta yɛrɛ ma ɲinɛ o diyagoya kɔni n'a fɔra depuis kun min bɛ ne ma boli kun min bɛ ne ma dɔrɔn kelen min tigɛ a sababu gasoil ko ye sɔgɔmada yɛrɛ depuis u ye wuli fɛnɛ bɛ 5 heures du matin total la entre 6 heures 7 heures kɔnɔna an ye gasoil sɔrɔ o la o de bɛ n ka baara kɛ n'o sisan o yɛrɛ ma caman di ne ma o ye 20 di litiri mugan kɔni e turu ɲɛna dɔrɔn b'a fɛn t'a kɔnɔ bilen a kɛra fana bɔ la wala dɔw ko 2000 dɔw ko u dan ye 20 o tɛ tɛmɛ o kan camanba de b'o fɔ u dan ye 2000 la ye ou bien 20 o tɛ tɛmɛ o kan camanba de b'o fɔ depuis kunu fo bi bɛɛ bɛ k'o de fɔ 2000 20 o tɛ tɛmɛ o kan quoi. Nin tun ye maa dɔw kan ye maa minnu yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na gasoil ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na ko a kelen bɛ ka sɛgɛnba lase u ma wa maa minnu yɛrɛ fana ni olu bɛ sotaramaw ta o fana y'a yira fana k'a fɔ ko nin wagati in na dɔ kɔni ma fara pase kan nka a kɔni sotarama ko a bɛ ka sumaya nin wagati in na o tuma an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ wulikajɔ min n'u b'a la hali bi dɔ ka se ka fara wulikajɔw kan yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na jisuma ala ka kɛ a ko fura ye an ka jamana ɲɛta bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na ala ka a nɔgɔya n'an bɔra yen hali bi o gɛlɛya ko kelen o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko musaka minnu ni an bɛ olu sara ni an ye krediw ta ani ni an ye wariw ci ni n'o o bɛ fɔ ko fɛɛrɛw n'a yirala k'a fɔ ko o bɛ taga jamana ka kɛsi kɔnɔna na a yirala nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya an balimamuso dɔ fɛ ni ale yɛrɛ bɛ wele ko Mariam Kone ani ale bɛ front contre la vie chère ale bɛ o ko kama a y'a ka hakilinata di an ma o ko kan an k'a lamɛn. Salo u y'an ka wariw tigɛ ni bɛɛ b'a fɔ ko mugan-mugani ko a bɛna don kuranko da fɛ ka tila k'a fɔ ko a bɛna kɛ infrastructure ye n'o sira ko ni o n'a ɲɔgɔnna caman ye nka an yɛrɛ ɲɛ b'a la san kelen tɛmɛna ni min ma fara kuranko degun kan fɛn tɛ ka bɔ a la sirako fana bɛ ten bɛɛ b'a dɔn Mali sirako gɛlɛyara ka se degré min ma an kɔni an ma nɔ ye o de la ka b'a daminɛ kuma anw ma jɛ ni mugan in tigɛli ye an y'a fɔ k'u kana tigɛ hali n'a sɔrɔ a tun bɛ tigɛ siɲɛ kelen tile kɔnɔ o bɛɛ tun ye dɔ ye mais opération kɛ o kɛ o b'a tigɛ opération kɛ o kɛ o b'a tigɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka opération 4 opération 5 kɛ tile kɔnɔ a bɛɛ bɛ tigɛ o la tigɛli in yɛrɛ fana non seulement o kɛra a ma baasi ye a dabɔra min kama fana an tɛ k'o fana nɔ ye bɛɛ bɛ kuranko dɔn kuran yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la bilen yɛrɛ kuran tɛ ka sɔrɔ a kun fɔra yɛrɛ ko sunkalo la ko heure 19 min bɛ d'a ma o tɛ ka sɔrɔ yɔrɔ caman na o ye 1 ye 2 bɛɛ ɲɛ b'a la Mali sirako bɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la anw kɔni an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ halisa n'a ma ɲɛ ko san kelen kɛra jɔyɔrɔba ma ye mugan in tigɛli la u ka dɔ bɔ mugan in tigɛta la parce que fasoko do i tɛ se k'a fɔ k'i t'i bolo don i kun k'ale ka dɔrɔmɛ 1 di mais u ka dɔ bɔ hali a tigɛta kɔni na u k'a bɔ chaque opération na u k'a kɛ hali siɲɛ kelen an y'a ye jamana tɔw la o de bɛ kɛ u b'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn n'i ye min kɛ siɲɛ kelen u ka ko o bannen n'u b'a dɔn yɛrɛ fana ko o amélioration kɛra ko la u ka ɲɛ ma u ka tigɛli jɔ n'o tɛ an ma nafa ye nin na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ma nafa foyi y'a la. Ni tun ye Mariam Kone ale min y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na fɛn min ye musaka minnu ni olu bɛ sara an ka wari citɔlaw ale ni an ka kɛriw tatɔla la n'a bɛ jigin an ka jamana kisi kɔnɔna na ko nin wagati in tɛ o sara kumaw ye o tuma na fɛn o fɛn daga di an ka jamana na hali bi ala ka a nɔgɔya an ka jamana in ala ka ale basigi n'an bɔra yen i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa y'a fɔ cogoya min na san 2026 a ye o ta k'o kɛ seko ni dɔnko san ale ni kalan a y'a kɛ o san ye ni o ye éducation san ye hukumu kɔnɔna na dɔgɔfurancɛ na lajɛrɛba dɔ kɛra CICB la yaasa ka se ka ɲɛfɔli dɔ kɛ an ye seko ni dɔnko ale kow kan min sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔna na an ka lamɛn. A bɛ se ka kɛ sababu ye centre culturel yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ ani mɔgɔ minnu bɛ baara sugu kelen kɛ olu ka se k'a dɔn ne bɛ nin kɛ nin bɛ nin kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ fɛnba kelen ye ne yɛrɛ kɔni fɛ nafa b'a la wa a nafa tɛ fɔ ka ban donc a n'a to an ka baaraw ka lakodɔn ka se k'a dɔn an hakɛ ye jɔn ye komi minisiri yɛrɛ y'a fɔ cogo min sumani kɛkun ye walasa daw ka dɔn cogoyaw ka dɔn. E bɛ ka festival la Tɔnbukutu dɔ b'a ta la Sikaso e bɛ se k'a fɔ Sikaso k'a ma cogo di ko k'a t'a bila ko e k'i ta kɛ nka jamana de b'a fɛɛrɛ tigɛ sisan yaasa o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni furukufuruku ye ale ka baara man ka kɛ waati la ko e bɛ n'i ta o ko dɔlen yɛrɛ tɛ tilegan fɛ k'o cogo o ka waati kan ka kɛ gɛlɛya ye o ma jamana kɔrɔ nafa de bɛ na se anw ma sisan jamana bɛ na anw dɛmɛ. Ni tun ye maa dɔw ka kɔrɔfɔ ye maa minnu y'u ka hakilina di ni sigi ale yɛrɛ kan hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na san 2026 min talen don ka kɛ seko ni dɔnko san ale ni kalan san kalan ko hukumu kɔnɔna na fɛn min lajɛrɛ dɔ kɛra kalan ɲɛmaaw fɛ min n'u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kelen kɔ ka ni san ta ka kɛ seko ni dɔnko san ale ni kalan san ko ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye yaasa o ka se ka kɛ u ye ko dɔw bila sen kan u ye lajɛrɛba dɔ kɛ arabadon a kɛnɛ kan ye biratigi Bagayogo ni ale yɛrɛ école
secondaire ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli min kɛ a kan an k'a lamɛn. A bɛ tali kɛ fɛn min kan comme président y'a yira k'a fɔ ɲinan san o de bɛna kɛ éducation ni culture ka san de ye donc ministre y'a yira k'a fɔ a baarakɛɲɔgɔn a b'olu wele k'olu kunnafoniya bɛɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa a ko la cogo min na ministre y'a olu syndicats de wele an tilal'o la sisan an bɛna parents d'élèves n'an baarakɛ ɲɔgɔn wɛrɛw an bɛna olu fana reçoit sisan bon o bakurubaw ye min ye école ko bɛna kɛ cogo jumɛn na gɛlɛya min bɛ école kɔnɔ an bɛ se ka ɲinan san komi a kɛra école san ni seko ni dɔnko san ye an bɛ se ka cogoya sɔrɔ pour que an ka gɛlɛya min bɛ école yɛrɛ ko kɔnɔ an bɛ se k'olu solutionner cogo min na a ye olu wele o de kama welekan min bɛ ne bolo anw tuga jamana in de y'an ta ye f'an ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i seko ni damayira kɛ pour que jamana nin bɛ se ka wuli k'a jɔ gɛlɛya min b'an kan olu ka se ka nɔgɔya. Ni tun ye Biratigi Bagayogo ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye sigi ale yɛrɛ kan hakilina min bɛ u la o tuma hali bi an ka jamana in kalanko ala k'a taa ɲɛ san 2026 bilalen bɛ hukumu kɔnɔna la ɲina bilala kun min na yaasa bɛɛ ni keleya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔnna tɛ o hukumu de kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaa ye ɲina san ka taga bila seko ni dɔnko san kɔnɔna na ale ni kalan sabula ko nin ye adamadenya jɔsen belebeleba o dɔ ye laɲini minnu bɛ yen o tuma hali bi ala ka laɲini ala ka olu sabati n'an bɔra kɛnɛya ko ale bunanko kan an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko bana dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔna n'a bɛ wele ko panari ale yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye i bolodenkɔni sɔnni ka na i bolo ninkuni na a yirala k'a fɔ ko olu de bɛ na funu ya olu b'i dimi fana o tuma na an ye ɲɛɲinini dɔ kɛ o ko la ka wuli ka se farikolo dɔgɔtɔrɔ dɔ ma dermatologie la ni ale yɛrɛ bɛ wele ko Dr Bekayi Tarawele ni bana in yɛrɛ kan a bɛ ɲɛfɔli kɛ an y'a kan. Bana min de don a bɛ sɔrɔ banakisɛ de fɛ banakisɛ min b'a kɛ tubabukan na an b'a fɔ ma ko Staphylococcus aureus ou encore ani fɛnɛ Staphylococcus doré olu fila bɛɛ bɛ se ka kɛ mais banakisɛ wɛrɛ bɛ minnu b'a kɛ minnu ni olu tɛ kelen mais o banakisɛ in de ta fanga ka bɔ a la kosɛbɛ bana min de don a bɛ bolo sɔrɔ a bɛ bali ka bolo funu ka dimi k'a la o de la an b'a fɔ ma ko bolodimi ni i y'a ta k'a lajɛ ni a ye mɔgɔw sɔrɔ o bɛ kunsi yɔrɔ min na o ye dɔgɔtɔrɔso misɛnnin ninnu ye fɔlɔ bana min de don n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n'i kɔnna ma joona ka fura k'a la a bɛ nɔgɔya minnu bɛ se yan o ye minnu ma se ka nɔgɔya joona c'est-à-dire complication min donna minnu na bana in kɔlɔlɔ bɛ a la kɔlɔlɔ ninnu dɔ bɛ se ka kɛ bana bɛ se ka kɛ a bɛ farikolo bɛɛ fan bɛɛ sɔrɔ n'a fɔ ma ko septicémie o ye kelen ye filanan ye min ye ni a mɛnna mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu farikolo ka fɛgɛ a bɛ se ka tɛmɛ ka taga dusukun bana yɛrɛ bila o la n'a fɔ ma ko endocardite o ye a complication dɔ ye mais a yɔrɔnin yɛrɛ la n'i ma kɔlɔsi a bɛ se ka nɛnba ta ka bolongɔni kolo ɲimi ka bolongɔni kolo yɛrɛ tiɲɛ waati dɔw la donc a b'a to bolongɔniw tɛ kɛ kelen ye o ye a complication dɔw fana ye. Ni tun ye Dr Bekayi Tarawele ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye ale yɛrɛ min ye farikolo furakɛla ye ni o ye dermatologue ye a bɛ baara kɛ kaba furakɛyɔrɔ la o tuma laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ni bana min ni a bɛ maa min na i ka se ka wuli joona i ka kɛnɛya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ yaasa bana in a yɛrɛ bɛ se ka dansira la cogoya min na sabula maa mana kɛ fɛn o fɛn na diɲɛnatigɛ kɔnɔna na kɛnɛya o ye a la belebeleba ye o tuma hali bi kɛnɛya ala k'a di banabagatɔ bɛɛ lajɛlen de ma. N'an bɔra yen fɛn min ye bolola baara o bɛ an ka jamana kɔnɔna na kabiri lawale kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛla baara o min ye numuya baara dɔ ye nka an bɛ don min na ko bi maa caman kɛra a baara kɛbaga ye maa minnu yɛrɛ fana tɛ numu ye an wulila ka se sugunikura la ka ɲininkali kɛ a baarakɛla dɔw la o bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan an ka lamɛn. Numuya ye siya dɔ danbe de don numuya ni foyi tɛ kelen ye e bɛ se ka métier kalan mais numuya kɔni ye numuya de an mɔkɛ n'an ka tulomasamaw na e bɛ wolo a la e bɛ mɔ a la fɛn y'o fɛn ne y'a ye min bɛ nɛgɛ bilen k'a gosi o de ye numu ye o tɛ sumalendilaw bɛ yen baramayelaw bɛ yen baara sugu dɔw bɛ yen mais mɔgɔ yɛrɛ ka gɛlɛn mɔgɔ wɛrɛ ka n'a don numuya la ni sisan tɛ wari sɔrɔ baara tɛ danbe baara de don n ka fasiya ka di n ye n ka danbe ka di n ye mɔgɔ bɛ kamalenya kɛ ni tɔgɔ ɲini i ka baara ye an tun bɛ baara daminɛ kolofan ka laban an nana sa machine min bɛ munumunu o bɛ baara kɛ n'a ye o fana ye baarakɛlaw caya e bɛ mɔgɔw sɔrɔ baara la i b'a sɔrɔ numu tɛ mais baara kalan nana baara yiriwa ka baara nɔgɔya bɛɛ bolo fɔlɔ an tun bɛ nɛgɛ gosi bolo la mɔgɔ saba mɔgɔ naani marteau la mais bi ala y'a nɔgɔya a kɛra masin ko ye baara nɔgɔyara an bɛ tolu ni frigonette ni mobili kolon minnu mana waraka frigonette lama ninnu an bɛ t'o nɛgɛ repese k'o san olu de bɛ dilan ka kɛ nin ye nɛgɛ ninnu an bɛ nɛgɛ dilan ordinaire de don a bɛ taa damanda la de damanda mansin ninnu bɛ yen n'u bɛ kaba si kɛ a bɛ don olu de la an kɔni b'a dilan k'a bila ka taga jamana mɔgɔw b'a san bolo k'a don mansin na ka baara kɛ n'a ye an b'a kɛ sariw ye quoi fali wotoro fana b'o cogo kelen na ne tɛ baara wɛrɛ dɔn ne bɛ nin de kɛ.
parce que ne ye métier de kalan mais ne tɛ numu yɛrɛ ni kalan baara la n'i y'a dɔn n'a donni kunna ka ban mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka b'i kunna i y'a fɔ ma métier de don. Ne y'a ye faw de la ne faw de tun b'a kɛ o donc olu y'an kalan bon an fana de bɛ k'a kɛ dilan olu bayɛlɛma k'olu kɛ fɛn caman b'a la quoi palan n'a fɔ palan b'a la n'a fɔ marteau b'a la bɛrɛn b'a la zarzon b'a la ne mɔgɔ wɔɔrɔ na an mɔgɔ wɔɔrɔ kalan kalandenw b'an bolo ka taa mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 la mɔgɔ 70 a b'o bɔ quoi parce que bɛɛ n'i ka apprenti don. Ni tun ye nɛgɛ baarakɛla dɔw ka kɔrɔfɔ ye mun ni dɔw ye numu ye dɔw yɛrɛ fana olu tɛ numu ye nka u yɛrɛ baara in kanu ka se ka don a la sabula ko baara de bɛ maa mun nafa o tuma na baara min n'i ye a minɛ ni sɛbɛ ye i bɛ nafa sɔrɔ o baara de la an bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni fo yan ni wagati in na. Siga t'a la sunkalo ale jɔra ni an donnen sunkalo ale hokumu kɔnɔna na sunkalo ale hinɛ kalo ye tasi kalo do magari kalo do wa ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ fana kalo do hokumu kɔnɔna na an bɛ wagati min ko sisan ni kalo in ye silamɛw ka kalo ye i n'a fɔ an balima kerecɛnnakaw yɛrɛ fana ka kalo ye ni kalo in ye cogoya min na sabula ni kalo a yirala k'a fɔ ko ni kalo in ye olu fana ka sunkalo kalo ye hokumu kɔnɔna na an wulila ka ɲininkali kɛ balima kerecɛnnakaw la u ye ɲɛfɔli kɛ an ye sun yɛrɛ u ka sun a bɛ don cogoya jumɛn na sariti jumɛn de b'a la olu ka sun yɛrɛ bɛ tali kɛ wagati jumɛn ka taa bila wagati jumɛn kan an ye min sɔrɔ o filɛ nin dimanche ye o tɛ sun don ye anw fɛ yen nɔ o don sun ti don Yesu yɛrɛ bɛ kuma ni an ye sun kun kan a b'a fɔ fɔlɔ ko an k'an jija an ka sun kana kɛ mɔgɔw ɲɛnako ye nka an ka sun ka kɛ anw yɛrɛ ni Ala cɛ ye a b'a fɔ o siralatigɛ la ko ni i bɛ sun don i ka i ɲɛda ko ka i kunkolo ko ka latikɔlɔn fiyɛ ka nisɔndiya kosɛbɛ waasa mɔgɔw kana dɔn ɲɛkumu fɛ ko i bɛ sun na i ka sun ka dɔn Ala kelen pe fɛ ale min bɛ ko dogolenw dɔn ale na i baraji. Tile 30 ou bien tile 15 san o san ni o sura dɔrɔn o ye an ka sun de o tɛ yen quoi mais ni ko dɔw kɛra an bɛ sun ni par exemple gɛlɛya bɛ yen an bɛ kunnafoni cari église ni ɲɔgɔn cɛ ka sun nin bɛ yen an ka Ala deli o sun bɛ o la délai bɛ se ka fixer bɛnkan de don an ka nin kɛ. I b'a fɔ an balima silamɛw fɛ yen aw bɛ suguri dun ka sɔrɔ ka sun dun o tɛ anw fɛ yen n'i ye a daminɛ 19h fo sini 19h wa dumuni spécial tobi tɛ anw fɛ yen i se mana kɛ min église tɛ fosi wajibiya fidèle kan sun yɛrɛ sinsinnen ba anw fɛ yen delili de don. Ni tun ye kerecɛn dɔw ka kɔrɔfɔ ye minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u ka sun don togoyaw ma an b'a fɔ ko matigi ka duga an bɛɛ kelen n'a ye sunkalo kalo min ni an b'a la hali bi Ala ka sunkalo Ala ka timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ni ma. N'an bɔra ye an ma ladɔnni k'a fɔ sunkalo a yirala k'a fɔ ale kɔni jɔra ka ban k'i b'a ko min ye silamɛw ye olu bɛ wulikajɔ kɔni kɛ ka sun ka don a don cogo la wa an ye ɲininkali caman kɛ maa caman na k'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo ko silamɛw bɛ wulikajɔ caman kɛ min ye sun ye o kɔfɛ min ye nafila selo ye i b'a ye k'a fɔ o caman kɔni ko o bɛ kɛ sunkalo ale kɔnɔna la walasa baraji caman ka sɔrɔ o de kama sa sunkalo kalo kelen yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko ale kɔni tilatilama sigiyɔrɔma 3 ye o kama sa an ye wulikajɔ ka se ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin an ka karamɔgɔ imam dɔ ma imam Umaru Jara ale b'o o tilacogo ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna a ye min fɔ an ka lamɛn. Kalo min don silamɛya ka san jate kalo 9nan don Allah subhanahu wa ta'ala ye a sun wajibiya kira nalen Madinɛ o san 2nan Ala ye sun wajibiya an kan Ala kira bɛna fɔ an ye Salman al-Farisi ka lakalili la ko Ala kira ko kalo in ko a daminɛ ye Ala ka hinɛ ar-rahma a camancɛ o ye Ala ka yafa ye maghfira a laban o ye Ala subhanahu wa ta'ala ka kanhɔrɔlen ka bɔ jahanama o tɛ ko mina na donc n'a ye nin fɛn 3 fara ɲɔgɔn kan tile 10 fɔlɔ Ala bɛ jɔn filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ o tuma i jija i ka Ala deli a ka hinɛ la ni Ala hinɛna maa min na i sutura la diɲɛ ani lahara donc a filanan o ye Ala ka jurumu yafa ye i k'i cɛsiri ka Ala deli Ala ka yafa i ma i jurumuw la n'o ye i ka dɔn adamaden i bɛ diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ nɔfɛ i bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ parce que Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ aya la o de la dɔnnibagaba dɔ bɛ yen mɔgɔ 3 nana fɛn dɔ dugawu ɲini a fɛ fɛn kelenw tɛ maa ye fɛn kelen de f'u ye fɔlɔ nana ko ale ka denko gɛlɛyara a ko a ma ko taa Ala yafa deli o kɔrɔ ta istigfaru kɛ k'a cɛya filanan nana ko k'a ka Ala wele sanjiko la ko jiko gɛlɛya b'u la u ka sɛnɛfɛnw tɛ ka ɲɛ a ko ma a ye taa Ala yafa deli sabanan nana ko nafoloko de b'ale la donc a ko ma ko taa Ala yafa deli a kɛrɛfɛmɔgɔw ko a ma ko ko mɔgɔ ninnu ka laɲiniw tɛ kelen e ye dugawu kelen de f'u bɛɛ ɲɛna a ko t'ale ka kuma ye dɛ ko Ala de ko ni ye Ala yafa deli ni Ala yafar'i ma siga foyi t'a la a bɛ sanji jigin ka d'i ma
siga foyi t'a la a bɛ i ka sɛnɛfɛnw ɲɛ a bɛ denw d'i ma siga foyi t'a la a bɛna i sɔn nafolo la. Tile tan sabanan o ye kanhɔrɔli ye ka bɔ jahanɛmɛ ma. An ka dɔn o tile tan sabanan in fɛnɛ kɔnɔ ala ye fɛnbaw caman bila a kɔnɔ. A fɔlɔ ye min ye alakira alayhi salatu wasalam a tun bɛ tile tan sabanan in ɲɛnamaya cogo di a bɛ yɛlɛma ka misiri kɔnɔ ni itikafu ye. Itikafu k'i tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na k'i ɲɛsin ala bato ma o tile tan laban in kɔnɔna na. O la n'a ka di mɔgɔ min i bɛ se ka tile tan bɛɛ ŋaniya siri ka don itikafu la, n'a ka di i bɛ se ka tile 7 ta, n'a ka di i bɛ se ka tile 5 ta, n'a ka di i bɛ se ka tile 3 ta. Alakira ka suna ɲɛnamaya kama. Ni tun ye Imam Umar Jara a ka ɲɛfɔlo ye ka ɲɛsin sunkalo yɛrɛ kalo a kan ka minɛ cogo min na ani a kan ka tila cogo min na min ye bato kɛcogo ɲuman ye k'a daminɛ sun ka taa se nafilaw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kɛcogo la ka kɛ nafa ye alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ni tun ka kɔrɔfɔ min dɔw ka sa a y'a fɔ cogo min na yarabiyama ala ka o timinandiyaw ani sunkalo musakaw fo ka taa se sun musakaw yarabiyama ala ko nɔgɔya alisilamɛw kelen-kelenla bɛɛ lajɛlen ye. Hali bi sunkalo hukumu kɔnɔna na fɛn min ye ni sunkalo kalo ni ale jɔra sugu ale nafɛnw a yirala an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko ale bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ. An wulila ka don suguba kɔnɔna na ka ɲininkali kɛ nafɛn kɛnɛ feerela dɔw kan minnu yɛrɛ bɛ a yira an na minnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ bi nin wagati in na nafɛnw olu sɔngɔ kan. An ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔna na an ka lamɛn. San nafɛn kɛnɛ ka gɛlɛn yɛrɛ de fo ka gɛlɛn. Pabɔrɔ ni kɔngɔ de bɛ ne kunna ani goya ninnu mais nafɛn si de tɛ se ka maga sisan n'i magara min na kabako de don. A sanni ye dɔɔni dɔɔni cɛ caman bɛ débrouiller la wari tɛ mɔgɔw bolo ka sababu kɛ sunkalo musaka ko yɛrɛ fɛnɛ mais an kɔni bɛ débrouiller la yan nɔ. Nin ye 100 a ma sɔrɔ nɔgɔya la kɔngɔ bɔrɛ kelen fo 2000 ni dɔɔni. An bɛ se a yɛrɛ ko sunkalo ko don sinon 1000 dɔɔni kun mais sisan a kɛra fo 2000 dɔɔni yɔrɔ 1000 ni farala kan. Komi an fɛnɛ b'a ta mɔgɔw de bolo an ka nin t'u ta kun na kun min na o b'a gɛlɛya mais an kɔni an t'a sɔrɔ nɔgɔya la sunkalo mana surunya wala fête ɲɛwari la minɛnw bɛ bali ka yɛlɛ ni. Nafɛn ka gɛlɛn koyi a tɛ ka nɔgɔya yɛrɛ de a bɛɛ de gɛlɛyalen don. Su yɛrɛ an bɛ k'o bɔrɔ ta 3000 goyabɔrɔ fɛnɛ 3000 pɔbɔrɔn bɔrɔ yɛrɛ 4000 tamati yɛrɛ o kuma tɛ se ka fɔ yɛrɛ. Isansi ko gɛlɛya mɔgɔw fɛn fɛn ye jamana kɔnɔ n'i ye isansi ko gɛlɛya kɛ walayi ale de ye jamana ci tantɔ sinon ɲama kun b'a sɔrɔ gɔyɔ bɔrɛ 600 800 mais sisan n'i taara gɔyɔ bɔrɛ sa dɔgɔjugu ye ne yɛrɛ dɔgɔjɔla dɔ ye i b'a ta 2000 1000 ni 800 sunkalo in na mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ gɔyɔ jate yɛrɛ mais sisan o tɛ se ka ye ɲɛ na. Nafɛn kɛnɛ fana ma nɔgɔ dɔɔni dɛ parce que sanjiko gɛlɛya donna burusi kɔnɔna na u kun tɛ ji sɔrɔ ka kɛ nakɔw kan donc o de fana kɛra sababu ye ka fɛn kɛnɛ bɛɛ gɛlɛya salon tamati kun ka nɔgɔ ni ɲinan ta ye ka sababuya kɛ sanjiko ye nin y'a gɛlɛya ye fɛn kɛnɛ si ma nɔgɔ ni gɛlɛyaba in tɛ nin wagati la sunkalo kɔnɔna na kɔni o b'a sɔrɔ fɛn kɛnɛ ninnu ka nɔgɔ hali a tɛ san tɔw la kɔni sunkalo la fɛn kɛnɛ yɛrɛ tɛ san mais ɲinan kɔni jiko gɛlɛya in kɔni y'a fɛn kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ de gɛlɛya parce que burusi kɔnɔ mɔgɔw ma ji sɔrɔ ka k'u ka sɛnɛkɛfɛnw kan. Ni tun ye maa dɔw ka kɔrɔfɔ ye minnu b'a yira na k'a fɔ ko nin wagati na gɛlɛya ale bɛ sugu kɔnɔna na hali bi sugu ko ale gɛlɛya kan a yirala nin wagati laban in kɔnɔna na k'a fɔ ko sogo k'ale da yɛlɛla kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo kalo kabiri k'a daminɛ la ko sogo ko ale da yɛlɛla sogo kun bɛ sɔrɔ tila hakɛya min na ni selisu ko sunkalo tile fɔlɔ ko sogo kɛra o hakɛya ye o tuma ni wagati in na sogo feerelaw olu yɛrɛ ye hakilinata fɔ sogo gɛlɛya kan ka fara maa minnu yɛrɛ fana bɛ taga a san olu fana ye min fɔ a ko kan an k'a lamɛn. Sogo ko gɛlɛya kɔni ɲinanta in baara bɛ sɔn ka yala dɛ puisque sogo kan ka prix min sɔrɔ seli yɛrɛ su a y'o sɔrɔ sunkalo tile fɔlɔ la déjà donc obligatoire a bɛ yɛlɛ kilo bɛ ka feere 700 koloma sogo bu 900 o ye daminɛra depuis sunkalo tile fɔlɔ sisan an yɛrɛ bɛ ka sogo koloma ta 700 ka feere 700 e ma ye ne bɛ ka furu k'a la jagoya n'o furu ma k'a la dɔrɔn ou bien i ka poids tigɛ dun man ɲi donc an bɛ obligé ka furu dɔɔni de k'a la o la nasɔngɔ bɛ se ka sɔrɔ quoi misi feere yɔrɔ de ka ca misi bɛ se ka feere ko 8 9 kɛ yan'a bɛ se boucher ma a kelen kelen bɛɛ bɛ 3000 4 sɔrɔ u tɛ boucher ye filaw tɛ ni rien coxeur dɔrɔn boucher kɔni n'a ma fɛɛrɛ k'an ye a ko a bɔ man di dingɛ kɔnɔ bilen dɛ puisque dans l'avenir wala sogo bɛ kɛ alimentation kɔnɔ fɛn a tɛ sɔrɔ sugu la bilen. Sogo tɛ se ka san dɛ sogo tɛ se ka san jɛgɛ tɛ se ka san sɛ kɛrɛbɛ tɛ nafɛn si de tɛ se ka san sisan walayi n'i donna ni wari ye sugu kɔnɔ kuma dɔw fa bɛ k'i kɔnɔ ko wari buruni kɔ o gɛlɛya kɔni b'an kan yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. minnu bɛ taa misi san o ko misi ka gɛlɛn donc a sogo bɛ gɛlɛya yɔrɔ min na an b'a ta yɔrɔ min na a ka gɛlɛn yen donc an ye sogo talaw donc n'a bɛ taa yɔrɔ min na i ka nɔgɔ an yɛrɛ b'a feere nɔgɔya la donc kilo la an ka 20 de b'a an bɛ se ka min fɔ an b'a ta yɔrɔ min na n'olu y'a nɔgɔya an minnu b'a feere an fana bɛ se ka nɔgɔya o n'a nɔgɔyara a da ka di an yɛrɛ la parce que sanni bɛ kɛ parce que an yɛrɛ denbatigiw de an bɛ dɔɔni de ɲini a la walasa an yɛrɛ ka
se ka an ka nasɔngɔ ɲini i b'o kilo kelen yɛrɛ san k'i bɛ to k'i ka daga la i b'a sɔrɔ a dɔw kɛn ka ca a dɔw fasa fana b'u la dɔw bɛ kolo caya ka k'i kunna n'i ye tilancɛ yɛrɛ san o kolo caya ni bu ye ka d'i ma a ma nɔgɔn koyi sogo ka gɛlɛn sɛ fana ka gɛlɛn. Nin tun ye maa dɔw ka kɔrɔfɔ ye sogofeerelaw ka fara a sanbagaw fana kan minnu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na ko sogo ko ale da ka gɛlɛn kosɛbɛ sugu kɔnɔna na ka fara jɛgɛ ale ni sɛw kan o tuma an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ni an b'a dɔn k'u bɛ wuli ka jɔw la u bɛ cɛsiriw la yaasa jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka lafiya cogoya min na nka an b'a fɛ hali bi u ka dɔ fara wuli ka jɔw n'o cɛsiriw kan yaasa sugu kɔnɔna ale nafɛnw bɛ se ka da jigin cogoya min na sanni feere o ka se ka nɔgɔya o tuma na minnu yɛrɛ fana bɛ a ta ka feere an bɛ min f'u ɲɛna sunkalo kalo ala yɛrɛ a ta ka kɛ hinɛ ɲɔgɔnna kalo ye ka ta ka kɛ makari kalo ye ka ta ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale kalo ye ala hinɛnana nin kalo in kɔnɔna na wa a ka kan anw yɛrɛ fana ka hinɛ ɲɔgɔn na o hukumu de kɔnɔna an ka jamana ɲɛmɔgɔ nin kalo in fana ta ka kɛ hinɛ ɲɔgɔnna kalo ye ka se ka yira anw jamana kɔnɔdenw na ko an ka jamana in tun ye kunu hinɛ dugu ye dɛmɛ dugu kun don wa ko o min ni Mali dɔnna ni o tɔgɔ ye o tɔgɔ kana se ka tunu ka bɔ Mali la hali bi ko an ka se ka o fara an bolo kan yaasa anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na ka kan an ka hinɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ nin kalo in ale kɔnɔna na sugu kɔnɔna ka gɛlɛn nin wagati in na o tuma an bɛ Alahu subahana wa taala deli gɛlɛya min bɛ an kan ni jamana in kɔnɔna hali bi ala ka gɛlɛya ninnu ala ka o wuli k'u bɔ an kan n'an bɔra hali bi sunkalo ale hukumu kɔnɔna na yirala k'a fɔ kabini lawale ko muso ko ale ye sabalibaga ye muso ale kan ka kɛ mɔgɔ majiginen a kan ka kɛ mɔgɔ sabalilen a bɛɛ kan ka kɛ ale de la wa ale de kan ka a bɛɛ kun nka nin wagati in na yirala k'a fɔ ko muso dɔw bɛ yen nɔ ko sabali k'a tɛ maga u la fiyewu fiyewu o hukumu kɔnɔna na manimatu mami sago bɛ weleda kɛ musolakaw bɛɛ lajɛlen ye a ye kɔrɔfɔ min kɛ an k'a lamɛn. Kanumuso an tɛ kuma parce k'an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw ja ka tigɛ mais an bɛ kuma k'aw ka taa ala ye an yɛrɛ ka kuma tɛ a ko n'a pɛrɛnna k'i bɛ siran min ko muso in ka kuma yɛrɛ ka fara cogo min ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye malimatu ka kuma ka kɛ histoire ye kutubakɛla ka kuma ka kɛ histoire ye wajulikɛla ka kuma k'aw bolo histoire ye wallahi ni mɛlɛkɛ y'a jɔ i ɲɛfɛ don min histoire banna jɔn kunnanko de b'a fɔ ko saya kuma k'o bɛɛ tɛ tiɲɛ fɛn bɛ saya la bɛɛ tɛ se k'o lakali fɛn bɛ saya la ala tɛ k'o kisi nɛɛmaba ye ko dusukuma s'o ma ko hakilima s'o ma ko fo sabatɔ yɛrɛ ka ta k'o y'a ɲɛ la du faamaba a sɔn ko bɛ saya la namimamuso ko bɛ saya la siribali kɔrɔ ko bɛ saya la muso morikan donna maa min ta ko fɔ ko bɛ saya la maa de min bɛɛ i tɛ k'o bɛɛ yɔrɔ fɔ an bɛ tilancɛ de fɔ i b'i da sigi tilancɛ kan n'aw yɛrɛ sara don min a bɛna tilancɛ tɔ ye n balimamuso i bɛna ala ka bonya ye a dɔn ka fɔ saya ye sanwó tigi ka bonya dɔn i y'a ka ja ka daminɛ bana la ka falenba i ma ji musow a y'aw kaman jigi dɔɔnin musow a ye sabali kabi ala ye diɲɛ da muso sabalilen sera sabalibali la a ye to an ka siran ala ɲɛ kabi ala ye dunuya in da muso siranna ala ɲɛ a ye ala ɲɛ siranyɛbali da muso tawhiditigi ye filan ka fɔ muso da muso sufɛ selila ala welela o ye sunɔgɔkɛla dan fo kiyama ala kosumala o ye muso kɔrɔfɔlikɛla dan fo lahara muso sanuma ye muso jɛnakɛla da o tɛ suma a tɛ suma diɲɛna o tɛ suma lahara aw ma du kɔnɔna farimanba ye a jamale a kafali a yaadali ko n ba ye kɔɲɔbamina min bila n kun k'a tɛ ɲɔgɔn bolo ko n fa ye nafolotigi ye n ba y'a ye k'a bɛna ne ta ka ne sɔɔri nin fantan du kɛnɛ na a ka bɔ a yɛrɛ bolo a jamale a kafali ka moribara far'o kan ka diɲɛ diya far'o kan ka telefɔni tiktok ko far'o kan a tɛ ban foyi ma o de b'i to kafa la k'i to jamana bana bɛ n'a f'o ma ko alifu 100 kilos o bɛ sa don min t'a sɔrɔ o bɛ 20 kilos la dɔw taatɔ dɔgɔtɔrɔso la olu ko super ma ko tan ye ko mago tɛ mɔgɔ la n ka sira tɛ mɔgɔ la n tɛ saga mɔgɔ la a taara dɔgɔtɔrɔ a ka sira tɛ minnu na olu de ye dumuni di bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fo ka taa ka saya ma a ɲɛnama dalen kansinaw bɛ t'u jɔ a kunna tumu bɛ ka bɔ a ɲɛnama la a ma san fɔlɔ ma fɛn ye diɲɛ kuma min bɛ mɔgɔ halaki ka tɛmɛ yɛrɛ bonya kan muso minnu b'an bolo du kɔrɔ saya b'a ban i tɛ tigɛ i yɛrɛ la i ka muso belebele jamanjan cɛ ɲuman k'a cɛ bɛ fɔ bangan kɔ i k'o dalen ye k'a bolo bila a tɔgɔ la k'a dafa k'a ɲun fa wo 9 barile turuba 3 b'a ni bɛ muso bangana ye ala bolo don o don sanamuso i bɛ tubi o don ni mɛlɛkɛ ye morikan dɔnnamuso ninnu kan ni mɛlɛkɛ ye datigɛndalakɛla ninnu kan ni mɛlɛkɛ ye stratégie dɔnkɛla wallahi o don i bɛ tubi n'i taara jɔ mɔku la
ka muso fili jamanjan kan ka to mɔgɔw fɛ a ka fu bɛ so kɔnɔ gesebatigi min tun bɛ gese don a da k'a dafa daji la n'a sinamuso bɛ tɛmɛ a b'a seri san i bɛ t'o dalen sɔrɔ Gabiriyɛli Ture la mɔku la a dafara daji la seri cogo t'a la muso a ye to tɔ ye ka sabali. Ni tun ye Manimatu Mami Sakɔ ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye sunkalo kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye wa sunkalo kalo kɔni ne ale kɔni jɔra musolakaw ka wulikajɔw ka bon a kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ sunkalo kalo ni musow tɛ a kalo tɛmɛ man di fiyefiyewu o tuma na yaasa an musolakaw an ka ɲumanyaw kana na kɛ ji la ni kalo barikama an ye wulikajɔ minnu kɛ a kɔnɔna na u kana kɛ ji la laseli min ni a bɔlen filɛ ne ka kɛ an ka laseli ninnu ta an ka se ka baara kɛ ni a ye sabula diɲɛ fɛn o fɛn a bɛɛ ye banfɛn ye don dɔ la nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ban i n'a fɔ k'a ma deli ka kɛ o tuma ala k'an kulo kɛ kulo kunnandiw ye ala ka an kisi k'an tanga ka bɔ masibako ni tɔɔrɔko bɛɛ lajɛlen de ma hali bi sunkaloko ale hukumu kɔnɔna na musolakaw marisi kalo ale ye musolakaw kalo ye kɛnɛrɛnyana marisi kalo tile 8 ale min ye musow tɔgɔ la don ye diɲɛ selege 4 bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔna na ɲinanta ale bɛna na bɛn kari ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko muso dɔw de wulila yaasa ka se ka kɛlɛ kɛ musow bɛ se ka bila u ka hakɛw minɛnw kɔnɔna na cogoya min na olu ka wulikajɔw de kɛra sababu ye bi an musolakaw an bilalen don an ka hakɛw minɛn kɔnɔ nka hali bi a yirala k'a fɔ hali bi ko laɲini caman bɛ yen nɔ musolakaw ko olu ma bila o minɛn kɔnɔna na ni don kofalen min n'a bɛ laɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔna na ɲinanta bilalen bɛ hukumu kɔnɔna na o de ye ko hakɛ ani kiriw olu baaraw bɛ se ka kɛ kɛcogoya yaasa musow ni musomanninw olu ka se ka bila u ka hakɛw minɛnw kɔnɔna na cogoya min na laɲini kelen de bɛ nin ko in kɔnɔna la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi musolakaw bɛ se ka lafiya cogoya min na wulikajɔw min ni an b'a la su fara tile kan a wulikajɔw a ka se ka dɔn an ye wa a ka se ka nɔ ka se ka bɔ a la bingani wale bɛ ka taga musolaka minnu sɛgɛrɛ olu bɛ se ka bila u ka hakɛw minɛn kɔnɔna na diɲɛ na lafiyaw la tuma an b'a fɔ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ni ma ko u bonne fête de 8 mars n'an bɔra ye sini sunkalo bɛ tile 18 sɔrɔ o tuma su in na o y'a tile 15 su ye nafila jumɛn kan ka seli ani araka jumɛn kan ka kala o la an ye ɲininkali kɛ Imam Malik Danbele ka bɔ Joyila ale b'o ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Sunkalo su 15 a nafila n'a dugaw de filɛ kɔrɔ nin arakan 12 de don jogo 12 arakan kelen kelen i bɛ kala min k'a la o de filɛ kɔrɔ nin i bɛ fatiha kala fo ka taa s'a laban na ka sabbih isma rabbikal a'la k'o kala siɲɛ kelen kul ya ayyuhal kafiruna k'o kala siɲɛ kelen kul huwallahu k'o kala siɲɛ kelen o tuma arakan 12 in de bɛ seli ni nin kalan ninnu ye ta kalan mun bɛ k'a la o de ye nin ye n'i ye fila kɛ i bɛ salam bila n'i ye fila kɛ i bɛ salam bila n'i ye jogo 12 dafa tuma min na nin cogo in na nin kalan ninnu kɛlen kɔrɔ kɔfɛ salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ 12nan na i bɛ sɔrɔ ka nin dugo ingala o de dugo filani Allahumma nabbihni fihi li barakati asharihi wa nawwir qalbi bi diya'i anwarihi wa khus bi kulli a'da'i ila ibai atharihi ya munawwira qulubil arifin ibafo ala ne la kunu sungole ngono kana asuli o barkaye parce que suli barka de be suli la ala ika ndusukun iko noro ni sungalo a noro wi ana yele wi ala ika nzembo belajele mene kata sungalo no na tuguli kata o ya ala mi ne bi ala ensren baw ani ala donon ya ala mi o duskun no ni tun ye Imam Malik Danbele ka bɔ Joyila ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye nafila seli minnu an kan ka kɛ sunkalo tile 18 su walasa an ka se ka barajibaw sɔrɔ ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye an bɛ dugawu kɛ yarabi a y'a fɔ cogo min na ala k'an tulo ka kulo kunna du ye nafila minnu sela kɔnɔ yarabi ala ka a bɛɛ lajɛlen baraji ala k'a ka baraji ye alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra ye bi dɔnni kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ ko k'i ye mɔri ye karamɔgɔ Abdulayi Kulubali ale ɲininkali kɛ karamɔgɔ Sheikh Mama Komuna mɔrɛ yɛrɛ min ye an ka lamɛn. N'i donna kaliwa la i b'i yɛrɛ di ala ma i ɲɛsinnen don ala dɔrɔn ma Abdulayi bɛɛ tɛ se ka kaliwa baara kɛ de ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a kaliwa don barotu kaliwa bɛ kimiyaw kaliwa bɛ a bɛɛ n'a kaliwa don siraw de don n'a sera cɛw ka ɲɔgɔn kɔrɔbɔ o de kaliwa bi don ni kaliwa donna kabako b'a kɔnɔ koyi nafoloko baara la ka nafolo karaba ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ n'a jigila tigɛlen don ka kaliwa ka i ka nafolo d'a ma kaliwa jɔda b'o la wa nafoloko kaliwa jɔda b'a la nafoloko dɔrɔn tɛ ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn kaliwa dɔrɔn ko gɛlɛn dɔ de bɛna kɛ awa o kaliwa min filɛ ye a ka jugu nafoloko de ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye munna tiɲɛ don i bɛna ala de wele
ala de ye nafolo da mun kama o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye fɔ n'i t'a dɔn n'i y'a dɔn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ bɛ miliyaritigiw la o i m'a ye bɛɛ ma kɛ miliyalitigi ye ala ye minnu ka duwawu jaabi ala wele kɔnɔ hali sini maa dɔ bɛ wuli a bɛ fadenw da duwawu de jaabira ni duwawu jaabira i bolo nafolo ye ala fitinin o e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ maa caman ka fɔla fana ko kaliwa don wari yɛrɛ ka ca kosɛbɛ k'o de kama fantan tɛ se ka nafoloko baara kɛ ni baara sera kaliwa ma ala ka isa musaka kɔrɔ ne yɛrɛ fɛ yan fɛnw sarakati ne b'a fɔ maa ye ne tɛ sara fɔ maa ye a di yan mɛ ni baara sera kaliwa ma musaka gɛlɛnba don sarakaw de bɛ bɔ a la ne kɔni sera a kɔrɔ ne b'i dɛmɛ n'i y'a ye ko mama kuma a ɲɛna minnu bolo an b'u ka nɛɛma de la koyi ni ko nana ma o b'an dɛmɛ o la ne bɛ baara gɛlɛn minnu kɛ maaw ye k'u mago ɲa n dan t'a kɛ o tigiw ye ko n b'a kɛ n yɛrɛ de ye n'a ɲɛna ne de tɔgɔ bɛ ɲa o de kama ne ta ni maa caman ta tɛ kelen ye n'a sera kaliwa ma saraka minnu b'a la n'i y'o sɔrɔ ne kɔni b'a don i ye n b'a f'i ye fana n'i b'a dɔn a se t'i ye ne t'i nɛgɛ a to yen mɛ n'i ko f'a ka kɛ n fana b'a yiri la ala de ye kunu fa ye kunu masa ye dɔ bɛ deli k'a fɔ ne ye aw bɛ se ko la mun na aw bɛ kuma arajo la o y'a sɔrɔ k'an to baro la a ko karamɔgɔ dɔ tununa ale la ale bɛ kan k'a ɲini a m'o ye k'o y'a ka wari dun k'o bɛ arajo la a k'o to arajo la n ko min ye arajo jɛ ne maa ma ko mun ye nin de don ne tɛ se ka tunu mali kɔnɔ ne tɛ se ka dogo maa min dan b'a yɛrɛ la i jɛlen don e de bɛ taa arajo la e de b'a fɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la arajo b'i dɛmɛ de n'i y'a kɛ k'a juguya arajo b'i cooro de o de kama anw bolo jɛlenya ye arajo baara de ye kuwa yanni telefɔni kun kana bɛɛ kun ye lɛtiri de ye ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira dɔn i m'a ye n'a fana tɛ kuma bɛɛ ka mikoro la e na don fɔlɔ an bilala ɲɔgɔn na de n y'a dɔn i ye tiɲɛtigi ye n y'a dɔn i bɛ faso fɛ o kama i na o na n ka dayɛlɛlen don n'i ye i bɛ tiɲɛ min kɔ ne fana bɛ o tiɲɛ de kɔ n'an bɛ tiɲɛ kɔ a bɛ ɲa ala k'o siga foyi t'a la ni maa min mago bɛ ne maa ma kun la 73 22 22 0D 77 22 22 02 n'i ma n sɔrɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ci la i bɛ tila ka n sɔrɔ an tugura maabɔw kɔ an ye maabɔw ladege ala y'a ɲɛ an bolo yarabi ala k'a ɲɛ maliyɛnden bɛɛ bolo ni tun ye Sheikh Mama Komo kan ye karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ale ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ yarabiyama a fɔra cogo min na ala ka n'an mago ɲɛbaw bɛn n'an bɔra ye an t'an ka jamana kɔ kan sira siri bɛ mun bɛ bolo bi an ka bi jamana kɔ kana kunnafoni an bɛ o daminɛ ni Ameriki jamana ye ni dɔgɔ furancɛ na fɛn min Ameriki jamana ɲɛmaa ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko a da tɛ Espagne jamana ko kuma na sabula a y'a yira k'a fɔ ko ale ye laɲini dɔ kɛ Espagne jamana ɲɛmaaw fɛ ko min ye u ka dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ k'u ka o d'u ma yaasa u bɛ se ka taa u ka kɛlɛkɛminɛnw labaara yen nɔ cogoya min na ale ni u ka finitigilakaw ka musakako ko o fɛnɛ ka se ka nɔgɔya cogoya min na yaasa olu bɛ se ka kɛlɛ kɛ Iran kan ka sebagaya sɔrɔ a kan cogo min o min kɔrɔfɔ min kɛra ni Espagne jamana ni a ma sɔn o laɲiniw ma fɛn min ye l'Amérique jamana ye ale ɲɛmaa ye laseli kɛ ni dɔgɔ furancɛ in na k'a yira k'a fɔ ko a da tɛ Espagne ko jamana ka ko foyi la wa fɛn min ye ko jago ko min bɛ ani Espagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye fu sirilen ye o ko danna n'an bɔra yen an bɛ taga Benin jamana kɔnɔna na ni dɔgɔ furancɛ in na Benin finitigilakaw ka laselikɛla bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Benin dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Karimama ko fɛn min ye banbagaciw ye k'u taara bingani wale ta ka ɲɛsin u ma Karimama ni ale yɛrɛ bɛ Benin kɔgɔdugu yan fanfɛla la k'u ye bingani wale ta ka ɲɛsin finitigilakaw dagan yɔrɔ ma o kɔnɔna na sa o ni finitigilakaw karila ɲɔgɔn na nka yirala k'a fɔ ko finitigilaka caman ko olu bina faso kumabɔli kɛnɛ kan wa fana ko caman ko olu yɛrɛ fana tunna ko ni wagati in na ko ɲininiw bɛ sen na yaasa ka se ka olu ye wa fana a yirala fana k'a fɔ ko ni banbagaci kofɔlen k'u ma dan tagali dɔrɔn ma wa fɛn min ye k'u ye ni kan kofɔlen k'u ye a ci ka tila ka taa ni finitigilakaw b'o la minɛn caman ye ko nin wagati in na ko wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛ sen na yaasa finitigilaka minnu ni olu tunna u bɛ se ka olu ye cogoya min na wa k'u bɛ wulikajɔw fana la yaasa ni bingani wale min ni a kɛra a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na kɛ n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso jamana kɔnɔna na Burkina finitigilakaw ka kuma lasela ni o ye Colonel Abdul Aziz Ouedraogo ye ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko février kalo kɔnɔna na k'u ka wulikajɔw kɛra sababu ye k'u ka banbagaci maa ba caman k'u ka olu de bɔnɛ o ni na wa ko nin wagati in na fana ko u bɛ wulikajɔw la k'olu ka jamana ɲɛma ka hakili ɲumanya kɛra sababu ye k'u sera ka nin wulikajɔ ninnu kɛ yaasa ka ni banbagaci caman ka se ka olu bɔnɛ o ni na ko hali bi k'u bɛ wulikajɔw la yaasa banbagaciw olu bɛ se ka danga bɔ cogoya min na Burkina Faso ale kɔnɔna na an ye min sɔrɔ kɔkana kunnafoni na Mohamed Samake ni tun ye olu la kumaba dɔw ye hakilisigi ni bɛn ala ka nati an ka jamana kɔnɔna na ka fara diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen ma k'u bonne fête de 8 mars
an cɛ sira siri bɛ kunnafoni ɲɛna an bɛ dugawu kɛ sa y'a fɔ cogo min na yarabiyama gɛlɛya min a b'an ka jamana kɔnɔna la an bɛ Jawaru Masa deli ale de bɛ se ka gɛlɛya ninnu wuli yarabiyama ala ka jamana in fɛn fɛn da ka di jamanadenw na fɛn fɛn mina lafiya jamana in kɔnɔna la yarabiyama ala k'o siraw an'o hakililaw ala k'o jidi an ka jamana kɔnɔna la ni bɛ dansigɛ bi kunnafoniw la kunnafoniw farala ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Abdulayi Kulubali de fɛ u lasira aw ma min ye aw denkɛ n'a balimakɛ Mamadu Samakɛ ka fara sira siri bɛ ka min ye Adama Mayiga Bɛji k'ale tɛgɛ to nɛgɛ kɛrɛfɛ la an cɛ a kan bɛɛ dɔ